Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain.
Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Boulumafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye juillet kalo tile 7 san 2026 an bɛ o la an ka sɔgɔmada na baabu fanba bɛ taa ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ani baara min bɛ senna bi an ka jamana marabolow kɔnɔna na wolomasiri tabaw ye minɛn kura sɔrɔ anw y'a fɔ ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye minɛn dɔw nana ka bɔ kayikaw fɛ yen minɛnw nana cogo min na min ye DJ Danbele ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o ko la bi sɔgɔmada in na Bamakɔ yan min ye taji litiri 12 o minɛna camion dɔ kɔnɔ camion min tun bɛ k'i kunda Segu sira kan Siraba kasara ale kɔni ye maa 4 fa kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukoro ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ
karateka maître dɔ o bɛ a ko la o de ka janaja kɛra janaja belebeleba ye Bamakɔ kɔnɔna na yan miliyɔn 440 o de taara fiɲɛ fɛ Kucalakaw fɛ sugu ye jenini min kɛ tubabu kalo salen tile 29 min ye gouverneur ye ale welelema da kɛ sa maaw bɛ se cogo min na ka se ka maa ninnu dɛmɛ maa minnu bɛ yen ni olu b'an ka togodaw la sa u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na ɲɔgɔndan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sen na yaasa banakɔtaga kɛli bɛ se ka dabila cogo min an bɛ taa koporopokaw olu fɛ yen o ko hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la sa min ye Belgicaw ye olu ye États-Unis ka sogo ban pewu ka bɔ u ɲɛkɔrɔ 4-1 Espagne ale ye se sɔrɔ min ye Portugal ka o kɛra 1-0 ye quart de finale kɔni tɔ tora match 8e de finale tɔ tora match 2 ye o bɛ kɛ bi ni Ala sɔnna a ma mun mana se olu la olu na ɲɔgɔn sɔrɔ maa tɔ minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna olu fana da tulo kan Mali dege karamɔgɔ kura a sera Bamakɔ kɔnɔna na min ye kunnafonidilaw n'olu ye ɲɔgɔn ye ani fédération maaw ye ɲɔgɔn ye ministre bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna o y'a yira la k'a fɔ ko Mali kɔni kɔnɔna na k'a ka sigi n'a ye ko entraîneur maa miliyɔn 23 de bɛ Mali kɔnɔ ko maliyɛn bɛɛ entraîneur ye ko n'a kɔni bɛna baara kɛ Mali la k'a k'i sigi n'o ye ko wa k'olu kɔrɔtɔlen don ka jaabi jɔnjɔnw de sɔrɔ joona Nizɛrikaw ko maa mana tali kɛ olu fɛ ka tɛmɛ sɛbɛn wari miliyari 1 kan ko i kan ka fa u bɛna n'o don u ka sariyaw la a bɛna ta wa a tɛna ta wa maaw bɛ ka ɲininkali kɛ o ko la funteni barika bonya kojugu a bɛ ka kɛ kɔlɔlɔba ye nanzaralakaw fɛ yen an bɛ taa o kɛnɛ ka faransikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Fala ye min ye an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma o ye ANEFIS ye wolomasiri tabaw nin y'a tile 3 ye u ka daga yɔrɔ min bɛ ANEFIS kɔnɔna na u kɛlen don k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la ko kɔnɔna na kosɛbɛ n'i ye Alizeri kunnafonidi gafew ta k'a lajɛ bɔlɔlɔsira fɛ ni ye Alizerikaw ye u nisɔndiyalenba don nin tile 2 in na sabula min ye Bamakɔ ni wawalekɛbaw ye u bɛ ka olu ye u ye wulikajɔ min daminɛ JNIM a n'a kɔladen n'o ye FLA ye nin bɛɛ lajɛlen ye Al-Qaida ye ka maaw ye Al-Qaida min n'a kɔnnen don diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nka olu bɛ wulikajɔ la yan jamana bɛ k'olu kɔkɔrɔma don bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la minɛnw olu bɔli Alizeri ni Moritanigaw fɛ yen ka na kɛ ka ninnu dɛmɛ maa caman ye o dankɛnɛmaya sabula n'o y'a sɔrɔ waati la anw bɛ ka sigana don ninnu ka kɛlɛko minanko la a siga bɔra bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni ANEFIS kɛlɛ ye drone kamikaze marifa minnu bɛ se ka min ye mugudenu drone misɛnninw lajigin ka bɔ yen pewu ani kɛlɛkɛminɛn jolenw u ye olu de sɔrɔ général d'armée Asimi y'a fɔ cogo min ninnu ka wulikajɔ kun ye Kidali mara ko ye sabula bi baara bɛ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen n'u fɛ cogoya min na u bɛ se ka se sɔrɔ o de la nanzaralakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi a n'a kɔladenw ka taa fara Ukrainikaw kan polonɛw min ye maa bɛ yen k'o b'i dahirimɛ ɲini marifaci ni muguci ni balawu la olu caman baden olu kɔni nalen don ANEFISkaw fɛ yen nka armée ye baara min siri u la tile 2 in kɔnɔna na o ma dogo maa si la o de la min ye kɛlɛ in kuma bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ tile 3 wulikajɔ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen y'a faamuya sa dɔn k'a fɔ ko min ye Bamakɔwalekɛbaw ye Bamakɔwalekɛba misɛnman minnu n'an bɛ minnu dɔn n'u ni kalasi bɛ yala olu ninnu tɛ kelen ye ninnu ni marafafɛn girimanbaw bɛ ɲɔgɔn na ninnu ni jamanaw ka minɛnw bɛ ɲɔgɔn bolo jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ wa u yɛrɛ fana fɛɛrɛw b'u bolo fɛɛrɛ minnu sigilen don kibaruya ko kan dugu ninnu kɔnɔna na ani marabolo ninnu kɔnɔna na armée ye kɔtɔrɔmabɔli minnu kɛ k'u susu tile 2 in kɔnɔna na o de y'a to u bɛ ka su cɛ u bɛ k'u cɛ ten min ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu ye fala ye zen ta tulonkɛ yɛrɛ de bɔra a la pewu ANEFISkaw fɛ yen babu ni maritaba ni tɛlɛ ni bonya wɛrɛ o de bɛ ka kɛ kɛnɛ kan bi nin waati in na armée ye ale jɔyɔrɔ n'o y'a ka kan kɔnɔna ye mugu kelen o ma don yen fɔlɔ min ye kɛlɛ kɔni bɛ soforokun na wolomasiri tabaw bɛ bundeli kɛ ten o bɛ bundeli kɛ ten fana i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di i da muso yɔrɔ de sɔrɔ min ye ANEFIS kɛlɛ in a bunnen kun don kunun ni kunna sini nka sɔgɔmada in na an ma marifakan mɛn fɔlɔ su kɔni bɔrɔntɔlen don
min ye pick-up ye olu caman jenna wolomasiri tabaw yɛrɛ ye munumunu salo kɛ kunungo a marabolo ninnu caman kɔnɔna ka se ka bɔ ka yanga kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ min ye bamanjɔni ka wale kɛbaw ye fala ye u bɛ ka min kɛ n'u bɛ ka an ka maaw senna sumaya denyɛrɛninw de b'u bolo marifa ko ne ka marifa di denyɛrɛninw de ma denmisɛnninw ma se kɛlɛ ye dɛ u kɛlen don k'olu de bila u ka kɛlɛ ɲɛma maa min bɛ kɛlɛ ɲɔ i tɛ mugu ci olu la o fala ye sabula olu y'olu fa o fana y'a damana ko wɛrɛ de y'i bolo mais an ka sɔrɔsiw kɔni fɛn fɛn ye kwalenba belebeleba kangarankaji ye u bɛ ka olu ɲini o la sa wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Jean Élisée Daw ye a ko ka kɛ ni kɛlɛ kɛcogo ye an ka pankuru an ka dugumacɛw wulikajɔ ni cɛsiri ANEFIS n'a wulikajɔ marabolo bɛɛ lajɛlen na a laɲini ye kelen ye nin yɔrɔ in n'o ye ANEFIS ye kilomɛtiri 112 o de b'a ni Kidali dugu kɔnɔna cɛ wulikajɔ mun kɛra olu ye jaabi minnu sɔrɔ a la blindé caman u y'olu jeni pick-up 3 wolomasiri tabaw y'o jeni bamanjɔni ka wale kɛbaw ka ɲɛma belebelebaw u y'olu fana caman bɔ baara la maa minnu kun dogolen don tu kɔnɔnaw la ka tu dogo yiri tu kɔrɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen jeni Jean Élisée tile kɔnɔna na a ye bataki wɛrɛ bɔ ka kɛ n'a ka bataki fɔlɔ kɔnɔna ye a ko n'o y'a sɔrɔ a tun y'a fɔ k'a fɔ ko wulikajɔ in senfɛ an ka kɛlɛkɛcɛw tun ye min ye kɛlɛ marafa nɔgɔya nka tile kɔnɔna na k'u ye wulikajɔ kurakuraya fala ye o de senfɛ sa min ye Jean Élisée ka bataki kɔnɔna na a ko nin kalo in tile 6 wolomasiri tabaw u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ o de ka taa fɔ kilomɛtiri 8 min ye ANEFIS dugu ka bɔ o kɔnɔ pewu o la sa maa minnu tun bɛ n'olu kun dogolen don k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pick-up caman bɛ yen u y'olu jeni o senfɛ a n'a kɔnɔmaw min ye bamanjɔni ka wale kama minnu kun dogolen don yiritu kɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la armée k'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o bɛ senna halisa ANEFIS kɔnɔna na ANEFIS min nin y'a tile 3 ye fala ye maritaba kɛlen don ɲɔgɔnna ye i b'a dɔn k'a fɔ kabini juillet kalo tile 4 ninnu nana ka na bingali kɛ ja bingali yɛrɛ kun ye ANEFIS de ye fɛn fɛn porokotora an bolo yɔrɔ tɔ ninnu na fala ye u bɛɛ lajɛlen ye ngamu gosi ka t'u da ye de sisan dugu n'a lamini min ye dugudenw ye olu lakananen don armée fɛ kan halisa an ka sɔrɔsiw b'u jɔyɔrɔ la ANEFIS kan kɔnɔna na fala ye o la sa ko in jatigɛ barika kun bonyana kosɛbɛ sabula wulikajɔ in kun kɛra Gawukaw fɛ yen Gawo ni Moti ni ɲɔgɔn cɛ bi basigi nana maa caman y'i ka baaraw daminɛ min ye Moti yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ sirabaw ta olu caman ye sirabaw ta Fatɔma ni Soma dugu ka taa se sa min ye kɔna fanfɛlaw ma maaw ye baaraw daminɛ sabula armée ale fana bɛ ka bɔ k'a ɲɛf'u ɲɛna k'u kana to so dɛ olu bɛ yan u ka bɔ k'u ka baaraw kɛ nin ye sɔgɔmada na kibaruya ye an ye kibaruya minnu salo ka min ye armée k'ale ta fara kan ka kɛ ni an yɛrɛ ka ɲininiw ye min ye kɛlɛ min bɛ senna ni nin y'a tile 3 ye aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ
ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kuna siningo sufɛ Katikaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye minan kuraw sɔrɔ. Minan minnu n'olu nana ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛkaw fɛ yen. Minan ninnu a yirala sa k'a fɔ ko min ye blindéw ye, blindé kura dilannenw minnu ye modèle kuraw ye san 2026 taw olu don. Min ye sɔrɔsita mobili bɔ fana bɛ a la. Maaw ɲɛ sera ka minnu ye n'o bɛ kɛnɛma o y'o ye. A yirala sa ko ni minan kɔni bɛɛ lajɛlen sanna Chinois de fɛ zen. Minan gɛrɛngɛrɛnnenw don sa mun bɛna dɔ fara wolomasiri tabaw ka se u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ka Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Katikaw fɛ denmisɛnw bɔra maakɔrɔw bɔra ka min ye jamana ɲɛmaaw fo ka ni miiriya ɲuman in na min bɛna dɔ fara halisa armée ale ka baara kɛcogo kan ani a ka sew olu ɲinini ka maaw n'u bolominɛw lakanani la jamana fantan ani 4. An y'a fɔ a ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ bolimafɛnw ale ni minanw ni balow caman olu sera ka Bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ. Maa minnu yɛrɛ ye baara kɛ kɛnɛ kan sa n'o ye colonel major Didier Dambele ye. Dugukolo ko ɲɛmaaya bɛ ale min bolo Kayi marabolo la a ye ɲɛfɔli kɛ DIRPA maaw ye. A ko minan ninnu fala ye ko 1000 don han. An ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn. An ye mission in dɔ bolomada min daminɛra juin kalo 22. An ye mission dɔ wuli Bamako fɛ ka taa Kayi fan fɛ. Dɔ fana bɔra Kayi kalo tile 23 ni camion 540. Ala y'a kɛ o dugusajɛ kalo tile 24 mission fila nana ɲɔgɔn kunbɛn Sandare. U selen yen camion 100 ɲɔgɔnna fana tun bɛ ka a kɔnɔ ye olu farala convoi kan. An wulila o cogo la ka Jema sira minɛ. Nka Sandare ani Jema an ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o la ka kɛ an bɛ samiya kalo la jiw bɛ jɔ siraw fɛ camion ninnu ka girin a dɔw nana balan bɔgɔ la n'u balanna bɔgɔ la mobiliw fana nana ton ɲɔgɔn kan k'o kɛ an bɛ min wele ko embouteillage o ton o ɲɔgɔnna 2 nana sɔrɔ an bolo o nana baara gɛlɛya an bolo dɔɔni nka Ala n'a sɔrɔdasiw ka cɛsiri ani an teriw minnu nana an dɛmɛ an ye mobili ninnu sama kelen kelen k'a bɔ bɔgɔsiw na nin yɔrɔ 2 ninnu na kɔngɔ nin kun ka jan kosɛbɛ kilomɛtiri 74 o bɛ da Bamako ka taa fo Welesebugu ɲɔgɔn na kɔngɔ in nana se Jema k'a sɔrɔ a ye tile 5 de kɛ Sandare ani Jema cɛ k'a sɔrɔ a distance ye 132 an kɔni y'a taama tile 5 Bamakɔkaci minnu fana kun dogolen bɛ sirada kɛrɛw fɛ k'u bɛ kɔngɔ ni bali ka tɛmɛ an ye dankari u mɔgɔ caman la o ye dugukolo fɛn kalama minnu fana don Ala y'a kɛ an sera ka sɔmi olu la k'olu fana tiɲɛ ka bɔ mobiliw ɲɛ waasa mobili ninnu bɛɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ fɛn ma fɛn sɔrɔ an nana se Jema kalo tile 28 ka camion 300 fana fara Kayi ka sɔrɔ ka sira mabɔ dɔɔni dɔɔni ka na don Bamako kalo tile 29 fajiri da fɛ ka sɔrɔ ko gɛlɛn ma mɔgɔ sɔrɔ o de b'a to a yɔrɔ mana kɛ k'a ka gbɛlɛn cogo o cogo fɛɛrɛ y'an bolo walasa an ka se ka tɛmɛ ni nin camion nin bɛɛ ye ka na Bamakokaw ani Bamako dugu misɛnninw minnu b'a da fɛ olu ka se ka u balofɛnw sɔrɔ ani u ka tajiw sɔrɔ lafiya la an b'a fɔ jamanadenw ye hami b'olu kan an ta nin ka bon o ye nka an kɛlen don ka cɛsiri mun da ani labɛn minnu siri olu de b'a to an bɛ fɛn bɛɛ kɛ sa waasa u sagolafɛnw sanga ani wagati u b'a ɲini cogo min na nin ye u ka a sɔrɔ ten gɛlɛmanw b'aw la nka an ka baara ye ka o gɛlɛman wuli ka bɔ yen waasa olu hakili ka sigi u sagolafɛnw ɲinili a n'a sɔrɔli la nka ni Ala sɔnn'a ma an kɛlen don ka bolomada minnu kɛ an n'an teriw an n'an banba gɛlɛman fɛn fɛn b'a la ko samiya ka da samiyaw kan k'a yɔrɔw ka jan an b'o bɛɛ wuli ka bɔ yen waasa u k'u sagolafɛnw sɔrɔ. Fala n'an seginna ka na Bamako brigade spéciale min bɛ Bamako kɔnɔna na n'o bɛ polisi ka bolofara kɔnɔna na ale bɛ mɔmɔli kɛ su o su ka wuli ka yaala kɛ n'o ye besi maaw ye fala ye
jumasu ka dugu jɛ sibiri tɛmɛnen na jalakɔrɔbugukaw fɛ u sɔmina camion ba dɔ la fala ye min ye taji litiri n'o ye essence litiri 12 o de tun bɛ a kɔnɔna na mobili kofɔlen tun bɛ k'i bɔ Bamakɔ sa k'i kunda Segu sira ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini n'o y'a sɔrɔ taji kun kan ka taa yɔrɔ min ka se ka o bɛɛ lajɛlen dɔn a ko bɛ polisilakaw bolo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Togodaw ni marabolo kibaru an b'o daminɛ ni Kucalakaw fɛ ye Kucala sugubulon kun jiginna jenna avril kalo tile 29 tɛmɛnen na kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ miliyɔn 440 o de tiɲɛni donna jagokɛlaw kun min ye degun in barika bonyana gouverneur Kucalakaw fɛ ale kɛlen ka welelima dabila sa maa minnu ye nin degun sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Kulukorokaw fɛ sirabaka kasa dɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na mobili dɔ ale kɔni tun bɛ ka bɔ sa Kulukoro k'i kunda Bamakɔ kan min ye juillet kalo tile 2 ka dugu jɛ tile 3 la mobili kɔni nana ka na sirabaka kasara de kɛ ani mototigi dɔw de donna ɲɔgɔn na bɛnitigi dɔw de donna ɲɔgɔn na a senfɛ sa min ye maître Bala Sali ye ni ale ye Sotokan biro maaw ka karamɔgɔba ye karateka don ale tora ko in senfɛ ani maa 3 wɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ka janaja kɛra Bamakɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka u dayɔrɔ sumaya Kajolokaw fɛ sifinakaw min ye maa 26 ye u bɛ ka olu dege sa yiriw bɛ se ka ngalaso ɲɔgɔn na cogo min ka yiri min bɛ nafa di u ma nin denmisɛnninlaka ninnu sa min ye Seriba Jabate technologie Seriba Jabate ale bɛ k'u dege nin fɛɛrɛ ninnu na yaasa u bɛ se ka u bolo mana bɔ cogo min na ka se ka baara sɔrɔ u ye Kajolo denmisɛnninw ka dɔ fara u yɛrɛ ka dɔnniya ka sigidaw la sɛnɛko ta nasira fɛ yaasa baara ni fɛn mana bolo dɔ bolo ɲinan samiyɛ kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛ cogo di denmisɛnnin 200 olu de la karanna fasoden ɲuman ale ni jogo ɲumanya ko la baara in ale kɛra Sangaw fɛ yen Sangaw ka académie de ye nin kalansen sigi sen ka tile 2 kɔnɔna na juillet kalo tile 2 n'a tile 3 yaasa ka se ka nin denmisɛnninlaka ninnu kalan baara in a sera denmisɛnnin minnu ma sa o ye san dugu kɔnɔna ye Yangaso Tomiya ani Kɛnparana a yɛrɛ sa ka fɔ ko tile 2 in kɔni y'a to denmisɛnninlakaw u yɛrɛ ka faamuyali kɛ maanifinya taabolo adamadenya taabolo min ye jamana yɛrɛ dɔnko lakana ale ni cɛfɔ ni kamɛ ni yiriwali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka faamuyali kɛ o la baara in ale kɔni musakaw bɔra sa diɲɛsɛrɛkɛ naani ka jɛkulu min sigilen don denmisɛnninw la dɛmɛni kunna o de ye wari in di UNICEF ale sen bɛ o fana na min ye Masinakaw fɛ yen Masina fana yaasa ka se ka cɛfɔ ni kamɛ kɛ gaw kɔnɔna na musow olu ba de bɛ dasiri anu ka degun sɔrɔli bɛ se ka ban cogo min na muso 30 kalangɛrɛlu kunna Masinakaw fɛ yen k'a daminɛ juillet kalo tile 5 la sa fo kana se kunna sininko ma baaraw olu ye sigira sen kan Masinakaw fɛ yen kalansen sigira sen kan baɲumankɛtɔn fɛ sa min kɔni ye Oxfam ye wala in bɛ tali kɛ muso sutura o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye togodala marabolow ye olu musolakaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na u bɛ se ka kisi cogo min na guwa gɛlɛyaw ma denmisɛnw ka se ka minɛ ka ɲɛ n'u yɛrɛ fana ka se k'u yɛrɛ lakana ale ni min ye bamajɔri ni wale kaba u bɛ se ka kisi olu ma cogo min na u ka sigidaw la o baaraw de bɛ sen na dugu 8 olu de kɔni kɛra ɲɔgɔntɛ ɲamadaw ye banakɔtaa kɛli o kɛlɛli la Koporona ale ni Koporo Pel o kafo kɔnɔna na wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nin waati na sa min ye dɔngɔnɔdugu la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu kɔni kun ɲɔgɔndan daminɛna ka jaabi o bɔra juillet kalo tɛmɛnen a yirala sa k'a fɔ sa ko kɛnɛ kan marabolo minnu sera k'u jija kosɛbɛ ka se ka ko in matarafa kosɛbɛ n'o ye marabolo 8 ye donbolo kɛra olu bɛɛ lajɛlen ye
jɛkulu minnu bɛ n'o ye gasmali ye ale de wuli ka jɔ kɛ ani jɛnsɛrɛgɛ naani tɔn minnu bɛ n'o ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka ko ma yaasa banakɔtaa kɛli kɛnɛma o bɛ se ka dabila cogo min i marabolo ninnu kɔnɔna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu fana degu la toroli ale sous-préfet o tun bɛ ko in kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna fala an bɛ taa sajolakaw fɛ yen sajola polisi ale ɲɛmaaba o ye commissaire de police Ibrahima Abidina Gindo ye ye juillet kalo tile 2 a n'a tile 3 olu ye bolo da siganama 3 ka siganama 3 in olu ye misizonw ye ɲanikotokaw olu fɛ yen wulikajɔ in nana sɔrɔ mun fɛ duguden dɔ de nana sɔmisa k'a ye k'a fɔ ale kɔni ka misi tununa koyi misi min don tura falenba don fala ye o tɛ se ka tunu dugu kɔnɔ ten misi min don n'a taara yɔrɔ a bɛ segin ka na ale fɛ yen fitiri tɛmɛna a ma misi ye safo tɛmɛna a ma misi ye fajirida fɛ a ma misi ye a ye wulikajɔ kɛ fala ye o y'a sɔrɔ anw y'a bi k'a galaka n'a kɔmɔw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ dungu y'an dalen ye o ja komisɛri ka maaw b'anw jɛla olu ka fɛn b'anw ɲɛna olu bɛ ka misi ɲini fala ye an y'u ka sara d'u ma yɔrɔ min na ko k'an minɛ anw ko a ye min da a fana ko ko ninnu ma don anw jɔla ta k'u tɛ se k'an minɛ koyi Abidina Gindo ka maaw fala ye u ye maa 8 bɛɛ lajɛlen minɛ sa k'a ye k'a fɔ duguncinin u nana n'a ye f'u ka sajola kɛrɛfɛ duguncinin la n'o o bɛ kilomɛtiri damadɔ bɔ ɲanikoto dugu kɔnɔna na maa ninnu tɛgɛ dara u kan ye kelen bɛ yen k'ale bɛ duuru don fiɲɛ na ni misi fanga sogo fanga y'ale bɔ k'a bin u y'ale minɛ tɔw olu ma se ka boli tɛgɛ dara olu kan misi in yɛrɛ sera ka lakodɔn cogo di ko cɛ ta ye misi ye fala ye u ye mariki dɔ de kɛ misi la tamasiyɛn dɔ kɛ misi la tamasiyɛn min y'a to cɛ yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'ale ka misi don maa minnu minɛna sa min ye AT ye a bɛ se ka kɛ togolaka ye dɛ AT bɛ se ka kɛ togola ye dɛ aw kana fɛnw yɛlɛma k'u kɛ fɛnw ye k'a sɔrɔ mun tɛ min ye AT bɛ se ka kɛ togola ye san 37 baliku don ɲɛnɛtigɛ don ale sen b'a la min ye MA ye o ye san 27 ye min ye MY ye o ye san 20 ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kiiriw o bɛna sigi sajolakaw fɛ yen polisi ɲɛmaaba ko ka foli ta ka ɲɛsin min ye Ibrahima Abidina Gindo commissaire de police a n'a ka cɛdenw ko k'u fɔ a n'a ka brigade maaw min ye inspecteur général de police Yusu Kone ko baara kɛcogo ɲɛna sabula ministre Dawudu ale ni ne ɲin'u fɛ maaninfin n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min sajolakaw ko maa o maa n'i ye fɛn ye n'i b'a fɛ k'a f'u ye fala ye 101 dasi polisiw bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ t'e fan fɛ yan'an ka t'e fan fɛ énergie du Mali ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko gɛlɛya min b'an kan nin tile 2 in na ko dɔwɛrɛ tɛ olu bɛ courant tali min kɛ ka na n'a a ye u ye degun sɔrɔ courant tali de la wa min ye degun in ye a barika bonyana dɔɔni nka waleya min kɛra sa kabini kunungo u ka cɛdenw bɛ a baara ka fala ye yaasa courant bɛ se ka na cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana ko maaw ka faamuyali ko ɲuman kɛ ko in na ko n'Ala sɔnna ma k'u bɛ baara ka courant ale bɛ se ka na cogo min na min ye énergie ye sa k'a bɛ faamuyali ko ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ ka hakɛto ɲini k'u fɛ nin waleya in na sɛbɛn fa sirila maa min fɛ secrétaire général n'o ye Aramata Ani Kɛmɛsogo ye ale de bɛ kanenakaw ka sigi la énergie ale secrétaire général ye ale ye. Kiwariyaw an bɛ taa Nizɛrikaw fɛ yen olu bɛ k'u ka sariya bolo n'u ka kiiritigɛ bolo k'olu falen fala ye yɛlɛma sera dunko juguya ni yuruguyurugu ma Nizɛrikaw y'a don u ka sɛbɛn na ko ni maa kɔni ka suyata tɛmɛna miliyari 1 kan i ka fa o donnen sɛbɛn na kuma cayara ye dɛ dɔw ko a tɛ nin bɔ nin na dɔw ko a t'a lajɛ a ka fɛn wɛrɛ don a la min tɛ nin ye mɔgɔ bɛ k'u hakilina di nka sɛbɛn kɔni kɔnɔna na a sɛbɛnna ka bila ka ban ko maa Nizɛrikaw fɛ yen ni Ala kɔni ye cɛ ka suɲɛta ka tɛmɛ miliyari 1 kan k'i fa Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw ye u yɛrɛ ka bɔlɔlɔ an ka bɔlɔlɔ baarakɛla dɔ TikTok kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alassane Diop u y'ale bila san 1 kaso la fala ye sefa wari $5,000,000 k'a ka o sara maa kofɔlen in ko min ye TikTok sanfɛ min ye kuma tɛ kumana a ma min fɔ Mali ɲɛmaaw ma lagosili tɛ lagolisili a ma min ta ka ɲɛsin Mali ma maa dɔw fana taara sɛbɛn da ale juguya la sa procureur Dakarikaw fɛ yen o ye Alassane Diop a minɛ k'a ka kiiri kɛ k'a na san 1 kaso kɛ sefa wari $5,000,000 a na o sara kamalen a si bɛ san 20 na a minɛna juin kalo in kɔnɔna na kiiri kɔni o bɛɛ lajɛlen kɛra wa a bilara mandat de dépôt la ka ban Angolakaw fɛ yen min ye Angolakaw ye
k'u bɛna a lajɛ sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye dɔgɔtɔrɔla ka maa ba 38 ye ka kalangolo kunna yani san 2028 cɛ u ka dɔgɔtɔrɔ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min n'o tɛ ko u sɛgɛnnen don kibaruya in dira luwandakaw fɛ yen u ka minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye Sylvia Lukota ye ale de ye nin kibaruya in di ko sabula u sɛgɛnnen don Union africaine y'a kantigɛda yira bingali min kɛra Mali kan nin kalo in kɔnɔna n'o ye juillet kalo ye min ye wulikajɔ in ye sa k'u b'a kɔ fo ka se a dan na Mahmoud Ali Yusuf y'a yira sa k'u ka dɛmɛ bɛ Mali yɔrɔ k'u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa Bamajɔ ni ka wale kɛbɔ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o fɛɛrɛw ka sigi sen kan Afrique du Sud ale ni Nigeria Madela n'u bɛna kisi ɲɔgɔn ma hanfala ye sabula Nigeriakaw y'a yira kunungo k'olu ka duguden 2 olu fatura Afrique du Sud kaw fɛ yen ko fɔlɔ ko polisi dɔ y'o fa tɔ kelen n'o ye ko jama murutilen Abuja kaw fɛ yen ko y'olu fa u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini sabula k'u kun y'a ɲini Afrique du Sud fɛ a mɛnna u ka maa 5000 min n'olu gɛnna ka b'u fɛ yen u k'u ka sɛbɛnw n'u ka papiyew n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ yira u bɛ pankuru bila ka taa u nɔfɛ Ukraine ni bombardement kɔni bɛ ka kɛ fo Kiev masurunya la maa 14 o de tora o ko in senfɛ wale bɛ ka kɛ tuma min na kunnafonidilaw caman ye kibaruya in sɔrɔ sabula mugujugu ninnu caman pɛrɛnna olu yɛrɛ kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o t'an ka ɲɔgɔn ye o ɲɛkɔrɔla la min kan ka kɛ Ankarakaw olu fɛ yen Faransikaw fɛ yen funteni barika bɛ ka bonya ka taa fɛ su ani tile n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ tun y'a yira sa ko marabolo 16 ko olu de kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na bi bi in na ko jateden bɔra la pewu funteni kisɛ barika taara se fo min ye 40 ma o la sa ko don nɔtaw fana k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Faransikaw kɔni caman ani nanzaralakaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini nin waati in na ka kɛ ni nin funteni lahawtaba in ye Venezuelakaw fɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛli min kɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ in u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye kimɛli kɛ sabula a daminɛna juin kalo tile 4 min ye maa 3,000 o de tora ko in senfɛ min ye Venezuelakaw ye u ye kimɛli kɛ kari tɛmɛnen ka kibaruya di maaw ma sa ko maa minnu bɛ yen hali n'a dɔw ma se ka dɔn fala ye u bɛ k'u ka janaja kɛ yaasa u somɔgɔw ka se ka bɔ kunpala nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o la sa n'an bɔr'o la kɔkan kibaruya la an bɛ segin ka na so n'an nana so Mali dege karamɔgɔ kura n'o o ye Anthony da Silva ale nana Bamakɔ kɔnɔna fala ye kabini juillet kalo tile 2 kunungo ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada joona fɛ baara kan ka kɛ cogo min ale yɛrɛ kan ka sigi a to min Muazu Sise y'a yira la k'a fɔ k'a kelen tɛna na baara in kɛ sabula nin sen baara kɛ cogo la olu bɛna dege karamɔgɔ dangan fana ɲini ka d'a ma fala ye baara bɛna kɛ cogo di a sigiyɔrɔ de bɛ kɛ Bamakɔ ye a ka baarakɛyɔrɔ bɛ kɛ Bamakɔ ye nka maa min don fala ye a ma deli ka maa si ka dege karamɔgɔ kɛ fɔlɔ farafinna dɛ a kɔni kɛra dangan ye nka k'a fɔ ko ale yɛrɛ filɛ nin ye ko a ye dege karamɔgɔya kɛ o ma ye a la u bɔlen sa u taara n'a ye fédération na fala ye ka taa ka sɛbɛnw d'a ma ani a ye tɛgɛnɔbila min kɛ k'a fɔ k'a bɛ entraîneur baara kɛ Mali la u y'o fana d'a ma min ye dege karamɔgɔ kura ye u ka sɔrɔ ka taa n'a ye ministre fɛ yen n'o ye Fɔnba ye a n'o fana ye baabu kɛ Fɔnba kɔni y'a yira la sa k'a fɔ ko Mali bɛɛ entraîneur ye dɛ ko an y'a jamana in ma 23 de k'a bɛɛ entraîneur ye ko wa ko mɔgɔw kɔrɔtɔlen don jaabi ɲumanw kɔrɔ yan ko f'a ka o dɔn min ye a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka sugandili kɔni diyara ye a b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an bɛ fɛ farikolo ɲɛnajɛ ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ a y'o fɔ min ye Muazu ye a tun bɛ yen a n'a ka dangan ka taa se jɛkuluw ma jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in na min ye fédération maa mafalenw caman fana tun bɛ kɛnɛ kan o yɛrɛ la sa k'a fɔ ko sa ko fédération a manager général n'o ye Samaso ye k'o fana tun bɛ kɛnɛ kan nka ko falen minɛ na don olu bɛɛ lajɛlen ka ko la don nataw kɔnɔna na fala ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ hali bi fédération malienne de football a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye championnat national ye n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye première division k'a taabolo min bɛ yen a ma olu ja kosɛbɛ sabula a fɔra ko ligue 1 professionnel don majɛ minnu b'a la sa a ye tɔntigiw bɛɛ lajɛlen wele tɔnba minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan Stade Malien ale ka ɲɛmaa n'o o ye Sam ye o tun bɛ kɛnɛ kan Mamadu Samake ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye joliba ye Moribo Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan olu nin ye Moribo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan Sɔrɔdasiw fana ka maa tun bɛ kɛnɛ kan fala ka taa fara tɔn fɛn bɛ première division nin ye Sam ye tɔn fɛn bɛ première division na k'u bɛɛ lajɛlen wele sa k'u sigi tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca entraîneur kura naliko kuma fɔr'u ye baara minnu kɛra o kɔnɔna na fédération maaw u ye a bɛɛ lajɛlen yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw b'olu bolo olu b'a fɛ u ka sigi sen kan ni ninnu sɔnn'o ma fala ye u ka t'u hakili jagabɔ k'olu fɛɛrɛw lajɛ yaasa an ta kana kɛ dɔrɔn k'a tɔgɔ ye ko ligue 1 professionnel k'a sɔrɔ a tɔnɔw tɛ sɔrɔ denmisɛnw fɛ a baara tɛ ka kɛ sɛbɛn minnu fana bɛ olu sɛbɛn fana tɛ bɛn a ma sabula ko min ye fédération yɛrɛ kɔnɔna na ani CAF ka laɲini ni FIFA ka laɲini a n'a bɛ ka mun kɛ bi
k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ wa min ye baabu in ye a ye heure 3 de kɛ hakilila falen farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw olu ni an ka fédération ɲɛmaaba ale ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise. Coupe du monde kɛnɛ ka fala ye kunungo sɔrɔ Cristiano Ronaldo ale ka coupe du monde banna pewu ka sababuya kɛ ni yɛrɛ remplaçant ja bi b'a sen na a sigilen don banni tusi kan. Kalamani wɔɔrɔ Espagne tɔgɔla an yɛrɛ tun bɛ k'a fɔ an bɛ ka taa prolongation na sa o ale nana ka na cɛlu dasilen sa ninnu y'a datula kan kabini coupe du monde daminɛna bi ma don Espagne na o maa si m'u ka cɛlu dasi fɔlɔ u ni mɔgɔ jouera maa si m'u ka cɛlu dasi fɔlɔ o kɔfɛ sufɛla la sa ballontan min yɛrɛ kuma cayara n'a ballontan yɛrɛ ye Belgique ni États-Unis fala ye a juguyara dɛ Belgique ka joueurs ko k'a ma ɲɛ ko f'olu ye réunion kɛ yanni match cɛ k'u ka kuma in bɛɛ to kɛrɛfɛ u k'u ɲɛsin ballontan ma kamalen min yɛrɛ ko bɛɛ sababuya bɔra ale min ale yɛrɛ ye joueur a ma tiga ci pas kɛ kunu hali kun k'a to kɛrɛfɛ ballontan in banna 4-1 ka taa min ye Belgique ale kanu na Belgique ale fana y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa min ye quart de finale la fala ye nin b'a yira sa k'a fɔ jamana 3 min bɛ yen n'olu bɛ coupe du monde labɛnni baara kɛ Amérique yɛrɛ Canada ani Mexique u bɛɛ danna 16e de finale la u ma o kuru tigɛ jamana baw tɛ o ballontan kɔni na jamana fana kɛra Mexique yɛrɛ dɔɔni nin tɔ 2 kɔni Canada tun b'a siɲɛ fɔlɔ de la Belgique cɛnin bɛ yen n'o ye Yuri Tielemans ye a ko sa n'ale yɛrɛ ka jalatigi ye a ko match in kuma cayara fala ye k'a kuma caya kojugu olu ye réunion de crise de kɛ o yɛrɛ joueur dama ka entraîneur sen bɔ a la k'u bɛ se min na k'o yira kɛnɛ kan k'o de jaabi filɛ nin ye min ye Nicolas Raskin ye Belgique fanfɛ a ko nin ko in yɛrɛ kun ye olu yɛrɛ siran k'olu yɛrɛ kun jɔrɔ la sa ko n'a sɔrɔ ko wɛrɛ tɛ bɔ a la n'u sera ballontan terrain kan ko nka k'u ka ɲɛmaaw ko a mana jaabi mana kɛ fɛn o fɛn olu tɛ jigin u la tuguni sabula ɲɛbila baara minnu kɛra ani ko minnu kɛra fala diɲɛ bɛɛ de ye FIFA jalaki waleya in kɛli la maaw ko hali n'o y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna delila ka kɛ a ma kɛ nin kɛcogo in na tantɔ min ye k'an barakati k'a fɔ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka fɔ ka tila k'a fɔ tuguni k'an y'a kɛ ko sabula ko a fɔra ko a bɛ se ka kɛ ko n'o kun tɛ k'u tun bɛ na avocat yɛrɛ fana wele ka don ko in na a kɔni a ko juguyara kosɛbɛ sabula min ye Américains ye u ye tɔgɔ jugu tɛ nin ko in na kosɛbɛ ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ in ye min ye coupe du monde ye a bɛ k'i sɛnsɛn ka taa baarayɔrɔ la hanfala ye ni Ala sɔnna ma an bɛ se ka fɔ sisan kɔni quart de finaliste olu dɔnna kalo tile 9 o tɛ alamisa ye Maroc ale ni France bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati o bɛ kɛ Boston kaw fɛ yen min ye Espagne ni Belgique nin fana ndula ka gɛlɛ dɛ nin ye fadima ndula ye nin ye sigiɲɔgɔn ndula ye nin ye Europe ka jɛliba ye fala ye o ye juma ye juillet kalo tile 10 nɛgɛ kanɲɛ 19 min ye quart de finale sabanan o ye sibiri ye Norvège Angleterre a yɛrɛ tɔ tora européen dɔrɔn de ye sa o Amérique yɛrɛ est-ce que américain yɛrɛ b'a ko in na tuguni américain t'a la o américain foyi t'a bɛɛ Europe de o Messi ninnu ma joué fɔlɔ minnu joué an ka m'olu de ma Messi a ma quart de finale ko a tigɛ fɔlɔ a bɛ joué su in na de n'a sera ka joué tuma min an na américain ɲɛla n'o tɛ africain kelen kɔni b'a la Égypte ale ni Argentine ka seba fala ye o ni Suisse ni Colombie ka seba olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ américain fila bɛ sira la ka na le ou bien de Colombie ni Argentine olu ye américain ye Égypte ye africain ye Suisse ye Europe ye donc n'Ala sɔnna a ma ni jaabi min sɔrɔ la sa olu ka quart de finale bɛ taa dimanche don juillet kalo tile 12 bɛ taa Arkansas kaw fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Kasim Tarawele Nana Ana Jara ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ
trésor pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. trésor pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la